Novembre kalo tile 19 san 2022 Novembre kalo tile 19 san 2023 Mouvement Mali Espoir ye san kelen sɔrɔ. Awɔ, ne y'a san kelen ye ni Mouvement Mali Espoir y'a ka lancement kɛ Segukaw fɛ yen. Tɔn in sigira laɲini min ni kungilenna min kɔnɔna na, o de ye ka furancɛla fanga kɔkɔrɔma don jamana ɲɛta baaraw la. Min ye ni san kelen in kɔnɔna ye, a y'o wulikajɔ caman kɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, jamana sariya sunba falenni kalata waatiw la, an y'a ye Mouvement Mali Espoir jɔn kosɛbɛ o baaraw la fɔ ka taa se jamana ɲɛta baara caman wɛrɛw ma. Ni san kelen sɔrɔ in ɲɛnajɛ in hukumu kɔnɔ, Espoir Bureau National ye kunnafonidi lajɛ labɛn ni kunnafonidilaw ye walasa ka diɲɛmaa ladɔnniya tɔn ka baarakɛlenw ni a ka baara bolodalenw na. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tanu bɛ Ala ye. K'a ye k'a fɔ ko Mouvement Mali Espoir an sera ka san kelen sɔrɔ. Vraiment an kɔni an ɲagalen don, an sewalen don ka sababu kɛ an ye min kɛ Maliko la. Mouvement in créeli ka n'a bila bi la, hakilina minnu banna n'a sera ka sabati, vraiment o kɛlen bɛ kɛ anw ɲaga. An bɛ mouvement in daminɛ tuma min na k'a ye k'a fɔ k'an sera ka anniversaire kɛ, vraiment ko b'a don. O tuma la an kontannen yɛrɛ yɛrɛ de don. O kontan kɔnɔna na an bɛ maliyɛn den bɛɛ wele, an bɛ maliyɛn den bɛɛ fo, parce que bamananw ka kuma ko bolo denŋɔni kelen tɛ bɛlɛ ta. An bɛ taa ka taa lancement kɛ don min na Segu, Mali bɛɛ bɔra. O don o ni bi kun tɛ kelen ye. Bi an bɛ ko minnu kɔnɔ, o b'an permettre an ka anniversaire kɛ modestement, parce que an ye anniversaire in a kɛra yɔrɔ caman na, i y'a faamu, a décentralisé len don, a kɛlen don yɔrɔ caman na. O kɔnɔna na min bɛ se k'o kɛ dɔrɔn o de ye hakilinaw de don, parce que an bɛɛ ye filen kɔnɔ filen kelen den o ye Mouvement Mali Espoir ye. Anw bɛɛ de faralen don ɲɔgɔn kan, anw bɛɛ de bɛ kan kelen fɔ. O tuma la n y'a ɲini maliyɛn bɛɛ fana fɛ, maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que maliyɛn bɛɛ bɛ se ka kan kelen fɔ. Maliyɛn bɛɛ ka na an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka se ka transition in k'a soutenir, parce que munna kɛlɛ daminɛna de dɛ, mɔgɔw kɔnɔ k'a fɔ ko an ye Kidali minɛ, o t'a bannen ye dɛ. A tɔ tora min ye, an ka se ka assise sɔrɔ Kidali ko la. An ka wulikajɔ bɛɛ ye Nord problème de ye. Mouvement Mali Espoir ka wulikajɔ bɛɛ ye Nord problème de ye. Mouvement Mali Espoir ka wulikajɔ bɛɛ ye transition soutenir de ye. Parce que munna ni denmisɛnnin ninnu nana fanga la, bɛɛ b'a dɔn u ni hakilina min nana. O hakilinaw kɔnɔna na a diyara anw ye, an k'u dɛmɛ. Parce que n'i y'u ka hakilinaw jateminɛ, Malijɔ kuma dɔrɔn de b'u da, Malijɔ waleya dɔrɔn de b'u da. Parce que la preuve en est que n'a kun fɔra en si peu de temps k'a fɔ ko Mali bɛ se ka Kidali minɛ, alors que communauté internationale san 10 u bɛ yan nɔ, dugu bɛɛ b'a la, Nations Unies, Takuba, MINUSMA, u bɛɛ bɛ yen san 10 u ma se ka foyi bɔ Kidali ko la. Mais en 2 ans ale ninnu sera ka Kidali minɛ, mɔgɔ si ma da la, hali ni kun y'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna ne kun tɛ da la. Mais Ala barika la an wulila an y'u soutenir, u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw b'u kɔ. Hali sa n b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka wuli an ka tugu kɔ walasa a tɔ tora min ye an ka se k'o achever.
mɔgɔw bɛ fɛn dɔ fɔla k'a fɔ ko ouais Kidal minɛna sisan nɔ élection on n'a pas besoin d'élection élection kɛ kun ye mun de ye n ko président nɔfɛ ko de don ni président ɲuman b'an bolo ka ban an ka mun bɛ élection na bilen ou bien a kɛ kun tɛ président ɲuman ko de ye min bɛ se ka jamana jɔ ɔ ni jamana jɔla b'an bolo ka ban an ka mun wɛrɛ bɛ a tɔ la ou bien président ye n'an ɲini yɔrɔ de don wa an bolo k'a fɔ an bɛ jamana jɔla de ɲini n'o b'an bolo ka ban an kɔni an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna an bɛna bɛɛ wele ka fara ɲɔgɔn kan an k'an sigi an ka kuma an ka transition ye an k'a soutenir hali ni élection ko bɛ kɛ Asimu ka k'an ka président ye san 20 on est d'accord pour ça. Furanjala fanga jamana kuntigi son excellence colonel Assimi Goïta ka kumasen mandi min na n'a b'a fɔ ko ni ale dɛsɛra o ye Mali sifinnakaw bɛɛ lajɛlen dɛsɛlen. Mouvement Mali Espoir y'a sɔnni sigi o kumasen fɛnɛ kan kosɛbɛ ni sifinnaka caman degeli ye bololabaaraw la ani ka u caman don kalanw na. Alhamdulillah me bɛɛ fo n tɛ a fɔ ko n bɛ les 5 colonels dɔrɔn fo. Mais armée Mali bɛɛ de fo armée malienne bɛɛ fo ka sɔrɔ ka laban les 5 colonels la ka Asimu fo a n'a ka gouvernement ani transition mɔgɔ bɛɛ lajɛlen nisɔndiya min bɛ ne bolo anniversaire in na a lancement kɛ Segu le 19 novembre a Segu ka n'a bila bi la foyi ma mɔgɔ si sɔrɔ ne bonya ni karama tɛ ani bɛn foyi ma mɔgɔ si sɔrɔ o de bɛ mouvement in kɔnɔ k'a daminɛ Kayi fo Kidal a tilala ka coïncider ne fɛn dɔ fɛnɛ ye ko la libération de Kidal ko Kidal farala Mali kan ne ma sɔn o kuma ma o Kidal ma fara Mali kan o Kidal tun bɛ Mali la de janfatiw de tun kɛlen don k'u bila Kidalikaw senkɔrɔ janfatiw de farala ka bɔ Kidal la ne bɛ kuma in faamuya n'o de ye n'o tɛ Kidal libérelen don Kidal faralen don Mali kan Kidal ni Mali bɛ ɲɔgɔn fɛ janfatiw de bɔra Mali Kidal senkɔrɔ o de ye kuma ye donc ne kɔntalen don o janfatiw taara o kɔntan bɛ ne na o ɲagali bɛ ne na ka tila ka n'o kunbɛn mouvement Mali Espoir ka anniversaire ma mouvement min bɛ ka transition dɛmɛ mouvement min bɛ ka Asimu dɛmɛ vraiment ni ko ɲagali kɔrɔ bagatɔ ma k'a ka tasuma faga FIFA n'a daji ma faga nunji b'a faga ne ɲagalilen don message min bɛ Asimu bolo ko bɛn an bɛ dɔ fara an ka bɛn kan a ka message filanan ye jumɛn ye ko denmisɛnninw yɔrɔ wagati jan kabini a y'a fɔ don min na an bɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ de an bɛ k'u former fɛn bɛɛ la hali tobili an bɛ ka denmisɛnninw former a la maquillage jabida u bɛ nafa sɔrɔ fɛn fɛn la couture hali kalan an bɛ ka dɔw don école la an bɛ yaala an bɛ denmisɛnninw minɛ an b'u don école la donc an bɛna dɔ de fara kan o programme b'an bolo an bɛ dɔ de fara o kan ne bɛ bɛɛ fo fɛn fɛn y'a sen an b'o bɛɛ fo ka mouvement Mali Espoir cɛ n'a muso k'a daminɛ Kayi fo Kidal fɛn fɛn nana yan nɔ commune 6 bɛɛ lajɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka président Asimu yɛrɛ fo a n'a ka cɛdenw n'o ye armée malienne ye k'olu fo ka musow fo musow ni cɛsiri n bɛ musow fo tuguni musow ni cɛsiri n bɛ musow fo tuguni musow ni cɛsiri sabula ne musow sɔnna a bɛ ɲɛ Ala kana to musow ka ban. Mali, encore, mouvement Mali Espoir. Ni a mis jamana in bɛ jɔ bi a tɛ jɔ ni anw fasoden ɲumanw ni anw dalakan tɛ jamana in tɛ se ka jɔ fo anw fasoden ɲumanw anw yɛrɛ jalaki kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o bɛ se ka kɛ cogo di fo association ani mouvement parti politiques an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan jamana tɛ se ka kɛ k'a fɔ k'i bɛ jamana ye k'i bɛ jamana kuntigi k'i b'o dɔgɔya dɔgɔya man ɲi autorité ka dan siri a la autorité ka dan siri a la. A fera liberté d'expression, mais il y a autorité de l'État, il y a respecté. A fera liberté de presse, dans mon frère, la liberté d'opinion, d'aller et revenir et revenir avec Jamana Kono. Mais dans le temps, vous allez savoir que Bimina Ategene, le Mali est libéré. Le Mali est libéré à jamais. Durant 12 ans, durant 11 ans, durant 10 ans, Mali est embargo Kono. Où ne l'a embargo ou encore. A kunye population a se ka wuli ka sɔrɔsiw kɛlɛ population a yira anw ni sɔrɔsiw Mali ye anw de ta ye ka na embargo kɛ walasa Mali bɛ se ka dafiri
mais Mali commerçant u y'a faamuya jamana si tɛ ni an bɔra gɛrɛ kan ko gɛrɛ tɛ wuli ka jamana la mais ala ni maliyɛnw ka duwawu ani Mali ka cɛsiri an bɔra ko ma se ka fɛn kɛ an ka jamana in kɔnɔ mais o sababu kɛra mun ye o sababu la an ka lɛsɛn kolonɛli an b'u fɔ bi k'u waleɲuman dɔn an bɛ nin kɛlɛ in kan bi an b'u fo u y'a mɛn o u m'a mɛn o mouvement Mali Espoir ka foli b'u ye vive le Mali vive le mouvement Mali Espoir vive le président national Abdoulaye Kébé je vous remercie. O la mouvement Mali Espoir bɛ wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma walasa k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka furancɛla fanga kɔkɔrɔma don jamana ɲɛtaa baaraw la.